اللهم لبيك. En Balma, on est Kunafolié Kabo, Commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence min be ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudiya kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye Kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singadi de ko agence bekelme ki ka daile ka malion kumbe chuga mina toko ka semenjona o de koson nemia leinin ka fo ibina ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisa ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka barata buli dia toko sebon ikatake nintu kuna fuliye anyo kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala na ka maka fo commission Allah ka fami ko nyumandi amma assalamu alaikum. Ame tenela décembre kalo kile folo samba fla ani mugan ani duru ni sangena ka ufuka ko nyundo amuni jani suganti ya sabseka kibara soro Mali ani dien fantan nani bela jelenka anga wulaina kibara ubna tani anye ayesika keleya oriba sebentia baw Niger fintila kaw ka fara Mali ni Burkina Faso taw kan ka sangani uye citernu escorté kana fo Mali kona no ko kɛra tamasiyɛnba ye mun ni a bɛ AES o ka jɛɲɔgɔnya ni ɲɔgɔn minɛ ka o kofɔ kosɛbɛ cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la fugakɛnɛ ni o ɲɛmaa bɛ général Famuke Kamara bolo ni fugakɛnɛ in k'a ye kɛnɛba de labɔ ka maa ŋaniyajugu bamanciya kɛwale tigila maa minnu tun bɛ fɛ ka an ka siraw ka olu datugu ka mɔbiliw ka olu lajɔ ko a ye o kɛnɛw furan k'u jɛ k'u camanba daji fintilakaw ka kunnafoni sira diripa o ka fɔw la halisa cɛfini tabaw ka wulikajɔw kɔnɔ la Welesebugu u ye bɔnɛ sɔɔri bamanciya waleɲuman kɛwale tigilamaw olu ka ɲi fintilakaw ka ɲɛma o ka kɔrɔfɔw la marabolokɔnɔ kibaruw la Kayikaw bara ko couvre-feu a prolongera ka taa bila fo nin kalo kuncɛda la k'a daminɛ sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 minuit ka taa bila 5 heures du matin na Kitakaw bara ko gazi ko gɛlɛlen don kosɛbɛ gazi sɔngɔ o gɛlɛlen don ko kan kibaruw kɔnɔna la Camerounkaw fɛ yen nɔ fanga silamatɔn ɲɛmaa dɔ tun bɛ yen nɔ a kun lasagolen don ni ale ye Isa Coroma Bakari nɔfɛmaa ye ko a lasagolen a sara k'a to kaso o kɔnɔna la Faransi jamanakuntigi ani Ukraine jamana ɲɛmaaw bɛ ka ɲɔgɔn kɛ yaasa ko ka se ka bɛn ni keleya ka o ɲini o ni ɲɔgɔn cɛ Kayikaw bara fɛn mun ye maakɔrɔba mun ye ni o ye Amɛɲang ye cɛkɔrɔba mun n'a kun dɔnnen don kosɛbɛ ko Ala y'a miniji dɔgɔya ka sanga ni kunungo karidon ye ni ne an dun ka ɲi bilada in na sɔni an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan ka ɲɛfɔli kɛ aw ye ni Keba Jalo ale ka yamaruya ye ka se ka jaw yɛrɛ aw la an bɛna sɔni ka a walawala aw minnu ye an suganti an b'aw fo ka koɲuman dɔn i n'a fɔ n kun y'aw tulo sɔmi cogo min na AES jamana ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn jigitugu baaraw o de sɛbɛntiyara ka sanga ni dɔgɔkun tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ Niger jamana ɲɛmaa ale ye taji mɔbili 82 ka o bila kana di an ka jamana ma ka sanga ni tajiko gɛlɛya mun tun bɛ an dala ni ka camanba ta ka bɔ a la o mun kɛra sabu ye tile damadɔn dɔrɔn bɛɛ ye k'a fɔ Bamako tare tajiko a gɛlɛya ma bɛ se k'a fɔ k'a banna pewu o siratigɛ de la yɛrɛ la k'a fɔ AES jamana ka jɛɲɔgɔnya jɛkulu mun n'a sigikun kɛra
an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka kɛ cɛ kelen ani muso kelen denw ye ko sɔrɔ bosoda siraw bɛɛ lajɛlen ani fo ka taa se lakanako siraw wa ni wale mun n'a kɛlen filɛ nin ye o bɛ don AES jamana ka ɲɔgɔn jigitigiw ani ɲɔgɔn minɛ o kadira de kɔnɔna la cɛfini tabaa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛɛ lajɛlen ye u bolo ni ɲɔgɔn ma Mali cɛtaw cɛfini tabaw Burkina Faso ani fo ka taa se Niger wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔba mun kɛ u jɛra ka nin nisɔndiya in k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka kalikanw ani fo ka taa se ka wulikajɔ kuraw k'u ta ɲɔgɔn fɛ ka yira k'a fɔ fɛn min y'a to u sera ka kilomɛtiri 1400 ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'o kɛ faraɲɔgɔnkan mun ni o bɛ an kologiriya ko halisa o faraɲɔgɔnkan in dɔ de bɛna fara a kan jɛkulu ninnu ni o ye force unifiée de l'AES ye ni a soba sigira Niger faba ɲaamɛ kɔnɔ soba in ye baaraw daminɛ ko wa u ka baaraw bɛna kologiriya wa ko Mali finitigilaka Burkina ta Niger ta dancɛ bɛɛ lajɛlen ye dancɛ kelen de ye wa jugu kelen de bɛ an na o de ye bamanciya wale juguya kɛ wale tigilamaw ye cɛfini taba ninnu bɛɛ lajɛlen ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka nisɔndiya yɛrɛ k'a fɔ an bɛna to ɲɔgɔn fɛ foyi de tɛna AES cɛfini tabaw k'u fara nin ye taamasiyɛn ɲumanba ye ka mɔbiliw ka fara ɲɔgɔn kan Mali Burkina Faso ani Niger ka na an ka sɔrɔ sirabaw ni o ye économie ye ka olu lakana wa ko fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye AES jamanakɔnɔdenw ye bɛɛ ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ kɛlɛbolo in o ye baaraba minnu daminɛ a baaraw bɛ to sen na yaasa laɲini ye mun ye ka jugu kɛlɛ ka se ka dagabɔ AES jamanakɔnɔdenw da la maaw bɛ se k'u ka munumunu salo kɛ k'u ka tile baaraw kɛ ka sɔrɔ an ma siran an ma yira ko baaraw de bɛ sen na wa dɔ bɛna fara kan ka kologiriya halisa an bɛ to cɛfini tabaw ka kɛnɛ kan keba opération Fugakɛnɛ ni ale ɲɛmaa bɛ général Famuke Kamara bolo Fugakɛnɛ ko u ye sira furan ka jɛ pasi an ka jamana ani Côte d'Ivoire dancɛw la sira mun ni bamanciya wale juguya kɛ wale tigilamaw kun kɛn bɛ ka u ka kɛlɛ ɲɛsin anw ka sɔrɔdaw ma ni k'a yira k'a fɔ k'u bɛ fiɲɛ tigɛ anw na sɔrɔko sira fɛ ala ni Famuke n'a ka cɛbalenw ni olu y'a yira k'a fɔ ko u tɛna maa si to yen u na bɔnɛ sɔri bamanciya wale kɛ wale tigilama ninnu na maa ŋaniya jugu ninnu minnu bɛ fɛ ka an ka sɔrɔ siraw datugu ko tile 3 de kɔnɔna la opération Fugakɛnɛ ye kɛnɛ furan ka jɛ pasi ka bɔnɛ sɔri bamanciya wale juguya kɛ wale tigilama ninnu kan Mali ani Côte d'Ivoire dancɛw la finitigilakaw ka kunnafoni sira min bɛ ni o ye diripa ye olu bɔra ka kibaruya ka sɛbɛntiya ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko Fugakɛnɛ ye baara mun kɛ a kɛra nafaba ye an bɛ waati min na ko bi an ka mɔbiliw bɛ ka boli ka don lafiya kɔnɔna la wa a bɛɛ lajɛlen jigisigi dilen don chauffeur ma k'a fɔ ko cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw ani duguma kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ka u lakɔlɔsili cogo cɛɲi na a kɛra sababu ye jugu minnu kun ko k'u bɛ taa jɔ anw ɲɛ u y'u yɛrɛ ɲini hali sini a dɔw kɛn bɛ ka fiɲɛ duru u bɛ ka taa nka an ka cɛfini tabaw bɛ k'u saralabɔ n'a fɔ opération Fugakɛnɛ y'a fɔ cogo min na u bɛ o kɛnɛ de furan ka jɛya pasi ka se ka Mali ka yɛrɛtigiya yɛrɛ ni o ye souveraineté économique ye sɔrɔko sira fɛ ani an ka kanabila an bɛ ka sira mun ni an y'a a sira bɔ ni an sera yɛrɛ ka ban juguw kun bolo k'u bɛna se ka dadigi mun kɛ ko opération Fugakɛnɛ a kɛra sewa ye a kɛra nisɔndiya ye o de b'a sɛbɛntiya k'a fɔ taji mɔbili bɛ don cogo min na a bɛ ka don ten Bamako kɔnɔna la nɔ wa marabolo minnu tun bɛ yen hali n'a ka gɛlɛ taji donni mɔbili bɛ ka taa se olu bɛɛ lajɛlen ma ko o jaabiw o bɔra mun fɛ Famuke Kamara ale n'a ka cɛbalenw ni o opération Fugakɛnɛ ye olu ka baaraw kɔnɔ u ka wulikajɔw kɔnɔna la Sikaso marabolo Kajolo fo ka taa se Kɔlɔnjɛba ma ni dancɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na tile 3 dɔrɔn kɔnɔ u ye kɛnɛ furan ka jɛ pasi maa ŋana jugu tun bɛ fɛ ka dankari kɛ an ka mɔbiliw la u ye u bɛɛ lajɛlen daji wa maa si tɛ u ta yɔrɔ dɔn bi nka ko an bɛ waati min na ko bi opération Fugakɛnɛ u jan bɛ terrain na u bɛ ka larawiliw kɛ yaasa u ye furani min kɛ buruburuninw b'a fɔ k'u bɛ segin ka na ka sɔrɔ ka olu daji ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ opération in a nafa ɲɛna duguma kɛlɛcɛw fara sanfɛ kɛlɛcɛw kan bɛɛ lajɛlen u bolo ɲɔgɔn ma a jaabi yɛrɛ nafama ye mun ye bi Bamako kɔnɔna la taji ko maa si tɛ ka jɔ aran na taji bɛ ka sɔrɔ taji ko a bɛ ɲini ka kɛ souvenir kɔrɔlen ye kɔrɔma an bɛ ɲini ka ɲinɛ a kɔ yɛrɛ marabolo kɔnɔnaw fana la fɛlɛw bɛ ka kɛ jɛkulu mun sigira yaasa ka se ka taji tilan cogo ɲuman na ka taa di marabolo caman ma an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ
marabolo chama olu ye taji sɔrɔ Kucala b'o la Kulukoro b'o la ani fo ka taa se Mopti o bɛɛ lajɛlen bɛ ka nisɔndiyaw yira ko nin furakɛnɛ in an bɛ se k'a fɔ a ka baaraw a kɛra sewa ani tare halisa an bɛ to cɛfini tabaw ka baara kɔnɔ keba ka sanga ni cɛfini tabaw ka ɲɛmaaba ale ka cikanw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Welesebugu kɔnɔna la ka sanga ni jumadon ye an ka cɛfini tabaw k'u ye bamanciya ni juguya kɛwale tigilamaaw ka daga dɔ ka susu baara mun n'a kɛra an ka duguma kɛlɛcɛw ka o fara sanfɛ kɛlɛcɛw kan wa sisan baara fɛn bɛ kɛ keba a bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛcɛw minnu bɛ duguma minnu bɛ sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fanga fara ɲɔgɔn kan k'u koron dugumamɔgɔw bɛ u susu sanfɛmɔgɔw bɛ bɔnɛ jigi u kan o de bɛ kɛ sababu ye ka lakana ka a sinsin an ka jamana kɔnɔ Sebabugu o marabolo kɔnɔna la cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko maa ŋaniyajugu ni o ye bamanciya wale juguya kɛlɛ tigɛlamaa dɔw ye u kun kɛn bɛ ka taa u ka dagaw ka u sɛbɛkɔrɔ dogo tu kɔnɔnaw la nka ala ni anw ka sɛgɛsɛgɛli siraw ni o ye renseignement ye sɛgɛsɛgɛli ɲumanw kɔfɛ u taara u ɲɛda ni maa ninnu kan ni ka u viser ka u susu k'u bɛɛ lajɛlen k'u daji ko baaraw kɛra cogo di duguma kɛlɛcɛw ani sanfɛ kɛlɛcɛw u ye baaraw fara ɲɔgɔn kan a daminɛ kɛra jumɛn ye sanfɛ kɛlɛcɛw olu de ye drone walima sanfɛ pankulu kɛlɛkɛ pankulu dɔ o de ka baaraw ye susuli kɛ a susuli mun n'a kɛra jaabi ɲumanba ye ka maa ŋaniyajugu ninnu ni o ye bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaaw ye ka u daji duguma kɛlɛcɛw olu fɛnɛ nana o yɔrɔ bɛɛ ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka olu nɔrɔbɔ olu sanfɛ kɛlɛcɛw kɛlen ka suli kɛ maa minnu bɛna k'u bɛ boli ni o ye maa ŋaniyajugu ninnu ye duguma kɛlɛcɛw sɔrɔla ka bɔnɛ jigi olu fɛnɛ kan ka u bɛɛ lajɛlen daji cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ n'an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan n'a fɔ bamananw fɔ cogo di ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ sanfɛ kɛlɛcɛw ni duguma kɛlɛcɛw o de bɛ ka bɔnɛ sɔri papalikɛla ninnu kan ka u bɛɛ lajɛlen daji wa ko wulikajɔw bɛ to sen na yaasa ka se ka Mali kɛnɛ bɛɛ lajɛlen furan ka jɛ ka bamanciya kɛwale tigilamaa ninnu ka u bɛɛ lajɛlen ka u daji keba an bɛ taa Siyama kɔnɔna la ni o ye bololabaarakɛlaw ka suguba mun sigira o kadara kɔnɔ a tile sabanan an ka kɔkancɛw minisiri ni o ye Abdoulaye Diop ye ale taara i ɲɛ da dɔfiyɛ kan guwa minnu bɛ yen nɔ ni an ka bololabaarakɛlaw kɛn bɛ ka wulikajɔbaw kɛ ka fɛn caman dilan ka yira maaw la an ka kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko a nisɔndiyara baw ko an ka bololabaarakɛlaw u b'a sɛbɛntiya k'a fɔ an bɛ se k'an jigi sigi an yɛrɛ kan don nataw la baw an bɛ taa minɛn fɛn san kɔkan a bɛɛ lajɛlen bɛ ka dilan yan nɔ wa dilan cogo cɛɲuw na o don in kɔnɔ fɛnɛ fɛn mun ye panɛliw ye ni o ye barosenw ye olu sigira kumakun caman kan cɛba mun bɛ yen ni ale ye nin kalo in denfa Dr Samuel Siribe ale fɛnɛ ye kumaɲɔgɔnw kɛ yɛlɛmali bɛ se ka kɛ cogo di bololabaarakɛlaw ka création ni o ye baara ka bila sen kan keba an bɛ taa fan fɛ mun bɔr'o la ka jɛn o lajɛ Siyama 2025 bololabaarakɛlaw tɔgɔla suguba baaraw ɲagalenba don ka sanga ni sugu in tile sabanan baaraw ye an ka jamana kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop ale taara i ɲɛ da bololabaarakɛlaw bolonɔw kan gaw kɔrɔ o mun bɛ an ka jamana minisiriw ka boloɲɔgɔnma n'u ka baaraɲɔgɔnya ɲumanw sɛbɛntiya lajɛlen mun kɔnɔ a bisimilayara ni k'a bilasira a balimakɛ bololabaarakɛlaw ka minisiri Mamu Dafe fɛ Siyama exposition bɛ ka kɛ ɲina ko gansan tɛ a bɛ ka na wagati kɔnɔ ko gansan fana tɛ sabula aw yɛrɛ y'a ye an ka jamana tɛmɛna gɛlɛya minnu na nin tile fila in na tajiko sira fɛ ma o ma mɔgɔ si bali a ko kɛra a ɲɛna mɔgɔw nana ka bɔ fan bɛɛ a ko la mɔgɔw ye gɛlɛyaw tɛmɛ dɔw yɛrɛ ni tora la u nalen an bɛɛ bɛ an ka dugawu lase o somɔgɔw ma nka a ko kɛra a ɲɛna ne yɛrɛ bɛ yan nɔ an yɛrɛ maliyɛn ye mɛ n nana n ye min ye an ka bololabaarakɛlaw u bɛ se min na a ye ne yɛrɛ dabali ban parce que tiɲɛ dɔn n kun ka hakilina b'a kan mɛ n ye min ye o b'a yira k'a fɔ an ka bololabaarakɛlaw u cɛsirilen don u cɛsirilen bɛ jamana na u ka baara fana u bɛ ka matarafa don o don ka taa fɛ n'i y'a ye yɛlɛmaw donna na ko kura caman donna na an y'a ye u bɛ tableau minnu kɛ an y'a ye u bɛ hali salon minnu dilan u bɛ fini minnu dilan yɛlɛma donna a ko nin caman na mɛ
mais bulola barakɛla tɛ se ka taa ɲɛ fo n'a y'a sɔrɔ anw minnu yɛrɛ ye jamanadenw ye anw minnu yɛrɛ consommateurs anw de bɛ se ka nafa don u ka baara la ni anw ma san parce que ne ye minnu ye a salon ni fɛn minnu m'an bɛ taa fo jamana wɛrɛw ka taa nin fɛn ninnu san k'a sɔrɔ a bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan a ɲuman fana donc anw de bɛ se k'a ko don ba la donc an bɛ min ɲini sisan jamana ɲɛmaaw jamanadenw an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kan ka an ka fanga fara an ka bolola baarakɛla ninnu u bɛ ka baara min kɛ u bɛ ka minnu dilan an k'an jija an k'a san. Suguba in baaraw kɔnɔ barodaw paneliw bɛ sen na kumakunbaw minnu dɔw ye maa si kana kɛ dɛngɛrɛfɛn ye yiriwali siraw fɛ ani fo ka taa se bolola baarakɛlaw bɛ se ka yɛlɛma kura don u ka baaraw la cogo min ka sanga ni diɲɛnatigɛ yɛlɛmali ni a taa sira kuraw ye o baabuw kɛra maa mafalenbaw fɛ ka bɔ Mali, Burkina Faso ani Niger. Ka misali ta nin kalo ye novembre kalo denfa seko ni dɔnko san kadara kɔnɔna la ale mun ka barosigi filanan bɛnna suguba in ma. Artisanw kana u ka baara kɛ kɔrɔlen kɛ dama ye parce que n'u tora ka kɔrɔlen dama reproduit u tɛ marché sɔrɔ ayiwa a se ka ɲɛ quoi. Il faut effectivement que production ka kɛ walasa a ka se ka bi mago ɲɛ ni mɔgɔw ye production kɛ walasa a ka se ka bi mago ɲɛ o de nafa ka bon donc création kɔrɔ ye o de ye création kɔrɔ ye effectivement i k'i hakili jagabɔ mun bɛ se ka kɛ ka bi mago ɲɛ mun bɛ se ka kɛ mɔgɔ diya ye fɛn ye bi i ka o kɛ mais ni tora ka segin kɔrɔlen kan kuma bɛɛ kɔrɔlen ni mɔgɔw ka bi ta tɛ bɛn kuma bɛɛ diɲɛ yɛlɛmana cogo min na fɛnw bɛ ka yɛlɛma cogo min na parce que en plus de ça n'i b'a fɛ ka sanbaga sɔrɔ fɛnkɛ la yali mun an ka mɔgɔw bɛ taa Chine ou bien ka taa fɛn kolon san ka na parce que effectivement an ka mɔgɔw tɛ ka se ka fɛn dilan mun b'u ɲɛfa ni u sera ka fɛn dilan mun b'u ɲɛfa peut-être que effectivement u b'o san u tɛ taa Chine ta san. An b'aw yɛrɛ la k'a fɔ bololabaarakɛlaw de b'an ka yɛrɛtigiya sɛbɛntiya fɔlɔ o misali ɲuman de ye an ka bololabaarakɛlaw kɛ mɛn ka so wotoro dilan ka yɛrɛ diɲɛmaa la taa ni ka seginw mana gɛlɛya cogo cogo anw bɛ se k'an jɔ an yɛrɛ kolo la ni maa minnu sera febaki kɔnɔna la a b'o so wotoro sɔrɔ yen o mun b'an ka resistance o kofɔ. Kaikaw bara an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la keba couvre-feu o prolongera k'a daminɛ ni décembre kalo tile fɔlɔ na ka taa bila tile 30 la Kayi marabolo ɲɛma ale ka kɔrɔfɔ la ko maa minnu bɛ yen ni olu ma daga ka bɔ ka daminɛ 0h ka taa bila 5h du matin bɛɛ lajɛlen ka couvre-feu in ka labato kɛnɛya tigilamaaw ani fo ka taa lakana tigilamaaw olu dɔrɔn de yamaruyalen ka bɔ o waatiw kɔnɔ. Kitakaw bara gazi sɔngɔ gɛlɛnnen don kosɛbɛ bawo ko gazi kilo 6 bara a tun bɛ feere 1500 k'an bɛ waati min na ko bi a taara yɛrɛ sɔrɔ fo 2400 na Kitakaw yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛyaba min tun bɛ olu kan tajiko la tajiko kɔni u ye tare fɔ taji donna nka gɛlɛya min b'u dala bi o de ye gazi sɔngɔ sɛmɛkɔrɔ damayɛlɛli ye o de la k'u bɛ wele bila ɲɛmaaw ma fɛlɛni dabaliw bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa gazi a bɛ se ka jigin. Bafula bɛ kɔnɔna la ka sanga ni juma tɛmɛnen ye kalanden 6 olu de tonna ji la kurun dɔ u ka yɛlɛmali fɛ ko in kɛra u ka yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Galukone Mayina commune kɔnɔna la kurun in a tun bɛ ka kalandenw de ta ka taa n'u y'u ka kalansow la maa 36 tun bɛ kurun in kɔnɔna la sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 7 waati kurun in de dafirila ko ni sifinnaka maa 6 in olu tora la musolaka 5 ani fo ka taa se cɛmani o kelen o kun b'a la maa minnu ni olu bɛɛ lajɛlen kun ye seconde cycle ani premier cycle ekɔlidenw de ni ko in o de kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin dugu in ma u ka janaja baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra o sibiri tɛmɛnen. An bɛ taa diɲɛ kibaruyaw kɔnɔna la keba Niger jamana kɔnɔna la u ka maa mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ farafinna hakɛw la panafricain y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Niger ye wulikajɔ minnu kɛ yaasa ka se k'a ka uranium ka gɛrɛntɛ ta k'a da diɲɛ maaw kan k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko an bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara bɛ kɛ jamana de ta ye wa société bɛɛ lajɛlen u y'a kɛ jamana ɲɛmaayaso ta ye k'u nationaliser maa fɛn fɛn n'a bɛna baara kɛ aw bɛna baara kɛ nka yamaruya bɛɛ lajɛlen bɛ to Niger jamana de bolo aw bɛ baara kɛ ni olu ka dabara de a b'a minɛ olu kɔfɛ Yusuf Boubacar Kado Magi a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye hakilinaba ye nin ye yɛrɛtigiya ɲinini siraba ye Niger bɛ ka sira mun minɛ ko k'a sira fo k'a tare
Cameroun jamana kɔnɔna la fanga sinamatɔn mun bɛ ɲɛmaa mun bɛ yen nɔ ni o ye Ekan ko ale sara k'a to lasogolen maa mun bɛ yen nɔ ni ale kun ye jamanakuntigi kalata la fanga sinamatɔn ɲɛmaaba Isa Coroma Bakari Masurama kun don Anisɛte Ekan k'a to san 74 na a kun lasagora ka sanga ni octobre kalo tɛmɛnen ye bawo ko kalafili mankanw de kama u kun y'a lasago nka sɔgɔmada in na ni o ye bi tɛnɛdonya ye maa kofɔlen in ko ala ye a kalifa minɛ a la kibaruya minnu bɛɛ lajɛlen ni a fanfɛmaw ani fanga waradabaw bɛɛ lajɛlen y'a k'a fɔ ko o nisɔngoyara bawo ko a kun lasagolen lasago cogo cɛjugu mun na o de kɛra sababu ye bɔnɛ mun dara a kan ani tɔɔrɔya ko k'o de y'a to dawula kɔnɔna la duwala kɔnɔna la fanga sinamatɔn ɲɛmaa in a tora a ka gɛrɛntɛw la bawo ko kaso cogoya de kun gɛlɛya ma kosɛbɛ k'u ye damatɛmɛwale de kɛ maa kofɔlen in na k'o de kɛra sababu ye ka se ka a bɔnɛ a nin na Senegal jamana kɔnɔna la ka sanga ni bi tɛnɛdonya in ye farafinden minnu ni olu taara kɛlɛ kɛ nanzarasan waatiw ni u ye u caman bɔnɛ u nana wele ko massacre de Caro ka sanga ni bi don in ye Senegali jamana bɛ ka o ɲaɲali kɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an maakɔrɔw ni o ye tirailleurs ye ni olu ni tora a san 81 na o kan ka bɛn bi tɛnɛdonya ma Senegali jamana ɲɛmaa Basiru Jomayi Fayi ala yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛna jamana ɲɛmaa dɔw bisimila ka jamana kɔnɔ n'o dɔw bɛ tali kɛ Gambi jamana ɲɛmaa ma Adama Barrow fo ka taa se ɲɛmaa wɛrɛ ma yaasa ka se ka taa ni waati gɛlɛnba in ni farafina cɛkɔrɔbaw ye a gɛlɛyaba sɔrɔ ni maa caman bɔnna o nin na ka bɔ san 1944 1944 waatiw ko maa 1200 fo ka taa se 1800 hakɛ farafindenw na olu de fagara nanzaraw fɛ hakaja faransikadenw fɛ ko nin ye waati jɔnjɔn ye waati mun n'a kan ka don tarikuw kɔnɔ gɛrɛntɛ mun taara ka danga maakɔrɔbaw kan u taara u nin di ka faransi dɛmɛ ni faransi ma o dɔn an ye a waati tasibila kan ka kɛ u ye ni ka maaw hakili jɔ a la kosɛbɛ Cadi jamana kɔnɔna la olu bɛ ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya waati mun bɛ yen nɔ ni a kɛra ka sanga ni desanburu kalo tile fɔlɔ in ye maa mun bɛ yen ni u kun y'a kɛ ko dictateur jamanakuntigi kɔrɔ ko ni a ye jolibɔn caman kɛ ale ka minɛli o de ye sanyɛlɛma ye ni 1er décembre in ye maa mun ni ale ye Hissène Habré ye a ka fanga kɔnɔna la 1990 k'a ye jolibɔn mun ta ani damatɛmɛ wale mun ta ka ɲɛsin maaw ma ka sanga ni décembre kalo tile fɔlɔ in ye a ka kan tasibilaw ka kɛ ka ɲɛsin carikaden maa 40,000 hakɛ minnu bɔnna o nin na k'a daminɛ 1982 fo ka taa se 1990 ma ko olu bɛɛ lajɛlen de fagara Hissène Habré ale ka jagoya fanga o kɔnɔna la o don in de bɛ ka ɲaɲali kɛ ka maaw hakili jigin o la an bɛ don min na i ko bi Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ni Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky u kan ka ɲɔgɔn ye kɛ bi tɛnɛdon in na bawo ko kumaɲɔgɔn bɛ ka boli Faransi bɛ se ka dɛmɛ don cogo min na Ukraine ma o ni Russie ka kɛlɛ kɔnɔna la ka sɔrɔ ko o fana bɛna fara waati kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna la Donald Trump ale ye wulikajɔ mun boloda fɛn mun ye Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ n'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw a bɛ ka bɔ ni jaabi ɲuman ye bawo ko wulikajɔ kɔnɔna la ni sanga in na Donald Trump ka kɔrɔfɔw la olu ye laɲini kɛ cogo min na n'a bɛɛ bɔra sira fɛ kɛlɛ bɛ ban Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ Faransi fɛnɛ ale bɛ ka wulikajɔw kɛ ka ta fara o kan yaasa ko bɛn ani basigi ka se ka o ɲini Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ hakaja kɛlɛ in ka ban Gɛrɛsi jamana kɔnɔna la cikɛlaw bɔra bi sɔgɔmada in na kabi kunu u y'u ka nisɔngoya yiraliw daminɛ bi u bɔra ka yɛrɛ k'a fɔ ko Gɛrɛsi cikɛlaw u ka condition ni u ye o lahalaw ye u ka jugu kosɛbɛ u kan ka musaka mun sɔrɔ ka se k'u ka baaraw kɛ ani nafolo mun kan ka di u ma ani fo ka taa se u b'u ka sɛnɛfɛnw feere da mun na o bɛɛ lajɛlen de jigilen don jamana ɲɛmaaw fɛ o de la cikɛlaw bɔra ka fan bɛɛ lajɛlen minɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fɛlɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa ka cikɛlaw bila u ka hakɛw kɔnɔ nisɔngoyaliw senfɛla k'a fɔ cikɛlaw u ni finitigilakaw kari bɛ ɲɔgɔn na gaziw bɛ ka fili kunnafoni dɔ yɛrɛ k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ joginna a nisɔngoya yirali taamaw o senfɛ diɲɛ kurukara kiribonba ni o ye cour pénal international le CPI a yɛrɛ k'a fɔ ko olu labɛn bɛ ka se ka baara kɛ
ka bɔ Ameriki jamana ni Irisi jamanaw ka gɛrɛntɔw bolo ani u ka bagabagalikanw CPI ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ ko jamanaba fila ninnu bɛ ka bagabagalikanw ta k'a da CPI kan ni o ye kiiriso in ye. Ameriki jamana ale mun kɛn bɛ ka pression caman ta ka yɛrɛ k'a fɔ ka gɛrɛntɛ da CPI kiiritigilama ba maa 6 kan ani Irisi jamana fɛnɛ kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu fɛnɛ bɛ ka weleli kɛ ni o ye enquête ye ka ɲini ka da CPI maa dɔw kan ko jamanaba fila ninnu bɛ ka gɛrɛntɛ minnu ta ka da CPI kan. CPI tɛna jɛn n'o ye wa CPI bɛna baara kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na k'a sɔrɔ u ma maa si bila maa sanfɛ wa k'u tɛna sɔn maa si de ka bagabagalikanw ma. Juge mun bɛ yen nɔ ni o ye Tomoko Akan ale de ye o kɔrɔfɔw fɔ ka sanga ni CPI maaw u ka jalajɛba dɔ sen ye. Keba mɛ bi kunnafoni kuncɛ ni sangafo ye Kayikaw ka maaba dɔ ale tanyana kunungo karidon novembre kalo tile 30 Amenyang ni ale ye opérateur économique ba ye cɛkɔrɔba mun kun don a dɔnnen bɛ kosɛbɛ Kayi marabolokaden bɛɛ lajɛlen fɛ ka sanga ni a denkɛw. Diɲɛ kurukara basikɛti ko ɲɛmaaba Fiba Mon o fa don ani fɔ ka taa se maa caman ma minnu lakodɔnnen don. Amenyang ale ka tanyani na an ka jamana diinɛkow ni laadalakow minisiri olu ye condolences ka taasibilaw kɛ ka ɲɛsin cɛkɔrɔba in ma. Cɛkɔrɔba mun ko ni a kun dɔnnen don kosɛbɛ a ka alisilamɛya ani fɔ ka taa se dugu ɲɛmaa kɔnɔna la bonya kun dalen don a kan nka ni maa kofɔlen ni o ye Amenyang ye kunungo ko a ka kalifaw minɛna la ka sanga ni k'a to Senegalikaw bara ko in kɛra yen nɔ de. Janajaw o bolo an bɛ ka bila dɔgɔkun nataw la an bɛ dugawu don k'a ye ala ka dali barabara nɔgɔya a ye. Kibaru ne fɛnɛ bɛ dan siri an ka wulada in na kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na a y'aw sɔgɔlen to janni na kibaru bɛ to sen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Kiba Jalo fɛ a k'an bɛn. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.